fana ka girin koyi e fuwari yɛrɛ de i bɛ dumuni kɛ kojugu e cɛ fuwari yɛrɛ de Maku nam ne bɛ ka miiri de quoi e nana bɔ ne ka ɲɛnamaya la k'a fɔ ko ne bɛ mɔgɔ wɛrɛ kanu i n'a fɔ e bilen ne ma da o la Sunje mun na i bɛ ka nin bɛɛ fɔ ka d'a kan i ka di n ye de ma fosi bila i ni Sanjɛ Sunje i bɛ togoya mun na ne Magu ta ka jugu ka tɛmɛ o bɛɛ kan sabula i ye ne bolo mɔgɔba de ye Sunje a faamu ko minnu bɛ ka kɛ ne ka laɲini tɛ mansa ko de don ne t'a dɔn ne b'i falen fɛn o fɛn na n ka ɲɛnamaya la a faamuya Sunje den musomanni a kan k'a mansaw de kumakan lamɛn ne ye ko in gɛlɛya k'a gɛlɛya fo n ba ka furu bɛna sa k'a sababu bɛ kɛ nin ko kelen in ye n b'i deli a faamuya Sunje ne tɛ se k'i labila cɛ kama ne fa ka laɲini n ka taa furu in na walima ne ba ka taa Sunje a lajɛ ne tɛ se k'i labila a ka di n ye i ka kɛ ne denninw fa de ye Maku n'i ka kɔrɔfɔ faamu ne bɛ to ka n da ka miiri fɛn dɔ la ni e taara nin furu in na yalima ne bɛna se ka sigi dugu kɔnɔ yan tugun Sunje mun kelen b'i bali ka sigi dugu in kɔnɔ ne k'a ye k'e ni ne de y'an ka ɲɛnamaya daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka n'a ye ko o ɲɛnamaya danna sira la k'e ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'o ɲɛnamaya sira tɔ tagama e ni ne bɛ dugu kelen na ne ni o cɛ kelen bɛ dugu kelen na Maku o tɛ dayɔrɔ fosi sɔrɔ ne farikolo la Sunje kana jɔrɔ o la o ka nɔgɔn ne bolo ni fɛn bɛɛ ye Sunje ne ye muso de ye wa n mago bɛ n ka tafe bolo la nka a bila i kunna ne b'e de fɛ n b'a dɔn n kan ka ko tɔw kɛ cogoya min na ne ka musoya fɛɛrɛw bɛ n bolo Maku Maku jeli ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye jɔn de bɛna ne labaro jɔn de bɛna ne la nisɔndiya tuguni sa Sunje o ka nɔgɔn nin wagati in na ne ka maminɛ bɛɛ kɛlen don nka o ma bali ne ka na an ka ɲɔgɔn ye in na o ye tiɲɛ foyi kelen tɛ se ka don i ni ɲɔgɔn cɛ ne tɛ tiɲɛ in fɛ n b'a kun mansa de kama sabula n b'a ka furu kana tiɲɛ wagati bɛɛ ne b'i ka bila la Sunje wa bi n ye n ka tafe bolo labila i ye sani ne furu kɛ ka s'a ma Maku n sɔnna i ka fɔta bɛɛ ma nka n fɛnɛ bɛ n ta la sabula n b'a dɔn n fɛnɛ kan ka min kɛ o diyara n ye an ka taa fɛn min ne bɛ ka ɲɛ bɛ e fɛ sabula e ye furu sɔrɔ e bɛ yɔrɔ min ni kun ye ne majɛ bila ye e Ala kuma ma ɲi a fɔ ko n bɛ n goya aw kɔni t'a fɔ k'a ye ne wele ka na dankun na nin kuma in de kama aw bɛ ne dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan ne ni bɛ cɛ min fɛ n ma sigi o kun aw tɛ ne wele ka kuma wɛrɛ fɔ ne ye ko ne bɛ n ja n bɛ n ja ni mun kelen jumɛn de ye i t'i ja e Magu e bɛ jɔyɔrɔ min na bi ni kun y'anw bila e kun tɛ diya anw ye de Magu e yɛrɛ ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲɛnama ye yɛrɛ tiɲɛ don tugumɔgɔ bɛɛ kumakan de ye nin ye nka f'aw k'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama don o mɔgɔ ɲɛnama tɛ o tɛ ne Magu ka sira ye ne ko Sunjɛ de sabula ne ni bɛ Sunjɛ de fɛ Sunjɛ Maku jɛnɛtigɛ bɛ ka taa cogo min na n'i ye yiri bolo kelen min sɔrɔ k'i gulon la kana to ka fara ni ye dɛ o diyara n ye aw b'a dɔn ne k'o yiri bolo kelen ye mɔgɔ min ye o ye Sunjɛ de ye nka n bɛ kuma kelen f'aw ɲɛna a y'aw kulo dayɛlɛ f'a k'a dɔn Sunjɛ kunkolo tɛ cɛ o cɛ da ta la
ne mako t'i fɛ wa n ma fɔ n tɛ taa nin furu in na dɛ nka n b'a dɔn n bɛna mun kɛ. Magu ni furu tun bɛ Sunjɛ sɛbɛ la saba sɔrɔ a y'i ta o i sigi a ko Sunjɛ. An ka nin bɛɛ dabila an ka taa an ka lɔgɔ ɲini na sabula ne b'a dɔn kan t'aw da. Kɔɲɔmuso kura Magu. Magu tɛ yan. Ne yɛrɛ mago kun b'i la o sigilan tɛ yan. Kosɛbɛ. I wololi tɛ baasi ye. Ne kɛlen bɛ k'a jateminɛ ni ne nana du kɔnɔ hali k'a sɔrɔ e nisɔndiyalen don e b'i ɲɛ kumu ni e ɲɛ dara ne kan dɔrɔn k'i to baara o baara la i b'i ɲɛ kumu o kumana fɛ o ne ye mun kelen de kɛ walima i ye fɛn dɔ de mɛn kan min ma diya i ye wa walima n ye fɛn dɔ de k'i la n yɛrɛ ma bɔ fɛn min kɛ kuma kalama ne ma se ka faamu dɛ ne kɔni bolo cɛ ni muso n'aw furula ka ban n'a kɛra maloya ye ne bolo maloya t'an ni ɲɔgɔn cɛ tuguni. Makɛ i ka kuma diyara n ye kosɛbɛ nka kana fɔ ko n'i donna du in kɔnɔ ko ne bɛ ɲɛ kumu ɲɛ kumu o ye ne tagabolo dɔ ye ka juguya tɛ. Ɲɛ kumu o ye tagabolo ye muso ni ɲɛ kumu man kan tuma bɛɛ ɲɛ kumunen don o man kan muso la i yɛrɛ y'a fɔ k'i taabolo de sigi tɛ an bɛ ɲɔgɔn kan ni sigi n'an kɔrɔla jogotigi tɛna don baasi tɛ o de kun ye wele koyi. I ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ wa i ka kuma dɔ la n'i ma fili i ye n ɲininka de o ɲininkali i bɛna jaabi d'i ma. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Wa i tagabolo in a ka di n ye kosɛbɛ sabula i ye n furu ka na ni ye yan o ye tare tare de a diyara n ye. O kumana o kun ye wele koyi. Makɛ o diyara n ye n bɛna gala fɔlɔ. O bɛ kɛ. Cɛ dun ye ne teri ye an ka teriya ma daminɛ bi o ye tiɲɛ Sunjɛ nka n'a ma ye k'a fɔ ko ne kɔrɔkɛ o y'i kanubaga ta n'o ye Magu ye a sera i ka sabali i k'a to yen tiɲɛ don kanu bɛ daminɛ don min a tɛ ban o don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Magu kun ye e kanuɲɔgɔn de ye i n'a kun ka di kojugu
nka ni kanu jɛra ka se yɔrɔ dɔ la a laban ni furu ma sa fɛn wɛrɛ bɛ se k'a sa nka n'a mɛn k'a fɔ k'a furula ka ban e ni ne bɛ an bɛɛ de ye kelen ye ka bɛn an ka dɔgɔ an bɛ teriya la ne kɔrɔkɛ ye mago furu n'a ma dɔ fara e ni ne ka bɛn ni keleya kan an man kan tɛ ka foyi bɔ a la o ye tiɲɛ nka ne ye fɛn dɔ la kɔlɔsi e ni mago la a ma ne diya nsa e bɛ fɛ k'a fɔ k'i ye ne ni mago ye ko dɔ de la wa kosɛbɛ kɛ baasi tɛ o bɛ se ka k'i ka ko miirilen walima o bɛ se ka kɛ i y'o mɛn ne kɔ nka baasi t'a la n'i ka kɔrɔfɔ faamu sunjɛ kanunkɔrɔ sa a kɛ man jugu ye hali o don ne taatɔla foro la ne y'i fo ka dɛsɛ a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ kun joli bɛ jɔ cogo min na aw jɔcogo kuma ni diya fiyewu nka miiriya la ni n gɛrɛla aw la m'aw lamaloya tiɲɛ don an kun jɔlen don nka i bɛ ka fɛn min miiri o de kun tɛ ɔhɔ ne ni mago kɔni kun jɔlen don nka e ka kɔrɔfɔ bɛ ka taa fan min fɛ an kun tɛ ka kuma o kan an kun bɛ ka kuma ɲɛnɛmaya ko wɛrɛ de kan fɛn min ka gɛlɛn walasa k'i kisi lebu ma i b'o de dabila e ni kanuɲɔgɔn fɛn min furula ka ban ni mɔgɔ ye jɔ cogo dɔ la yarɔ ko n'a cɛ man ɲi hali n'i y'a sɔrɔ ko t'i kɔnɔ mɔgɔ b'a bila ko la o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ o ɲɛ ye min ye dɛ a to yen ne yɛrɛ ye mago ye k'a to yen sisan n'i y'a ye kuma bɛɛ a kanu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn wele a bɛ jɔ ka kuma fɛn ninnu o y'a ye k'a fɔ halisa a bɛ jɔ ka kuma don mɔgɔ ni kanu ɲɔgɔn n'a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na a bɛ mɔgɔw tili ɲɔgɔn na dɔ bɛ fara kanu de kan i cɛmancɛ ka bɔ a la i y'a mɛn baasi t'a la o de bɛ sɔn ka diya n ye ne y'i ka kɔrɔfɔ faamu i ka laɲini ye min ye n'a ala sɔnna n bɛ n jija k'o sabati o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ an ka taa Mau? Mau alsa tu mau bola. Kujme. Tu mau alsa. Okay. Ciba goro langunu wani. Udah langunu te kumashi. Tu de bashi de. Tu mame. Abiyala. Iwo tiye. Che. Mau. Yala be wuli bokolo ka koy. Ha, ka bigile. Oy jagwe. Ne tari ka din nguni fi. Jago na foko wulula bokolo kange John mama ali ndega mama yibara ka cheka ni eo o ma yeti yere la dukumgo ba bene no ko mam cheke e ma ndu dan to isira la mam kay koy shenko la ai nyaka chenya doro ni fo ansara iti yere don ba jaga ko namso akana fo ma duguni ya mea jugu sago yere don bali ko roblale Nanga dumini ga mana Deki famu sisan dɛ I kɛcogo bɛɛ yɛlɛmana mun dun kɛra ma foyi tɛ e foyi tɛ yen Sunjɛ a ka kan den k'i dogo a masa la ni min bɛ I b'a fɔ ɲɛna ma Naamu I dalen don mɔgɔ min na I y'i kɔnɔ kumaw fɔ mɔgɔ min ɲɛna k'i jigi bɛɛ ta ka sɛmɛ a la n'o tigilamɔgɔ y'i janfa ma o jigilatigɛ fanga ka bon tiɲɛ na o fanga ka bon kosɛbɛ e dalen kun don jɔn de la
k'i jigi da o kan n'o y'i jigi latigɛ. Maku. Sunjɛ e b'i yɛrɛ kan Makuma t'a ka cɛlasigi la ka ban wa? A sera k'i yɛrɛ lafiya ni muso kelen y'i faga muso 100 b'i su don i fana sa. Ma. Maku tagali ma ne tɔɔrɔ koyi. Nka a taara cogoya min na. Ma o de ye n tɔɔrɔ. Maku bi taa kuma min na. Ma i bɛ hakɛ to. A y'a sɔrɔ ne ni bɛ Maku fɛ kojugu. Maku bi di cɛ ma kuma min na. Ma, ne tun ma foyi bila Maku ni san cɛ. Ne yɛrɛ tun bɛ Maku miiri ka kɛ n furumuso de ye. Nka n'a ma ɲɛ a kɛra tan. Ma jigilatigɛ fanga bonyana ne kan kojugu. F'i k'a ni limaniya de sɔrɔ. Sabula furu ye fɛn dɔ de ye. Masa de b'a latigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala ma sɔn i ni mɔgɔ ka furu ka kɛ. O ti kɛ dɛ. Ɲina Maku kɔ. I k'i ɲɛna kala i ka danaya mɔgɔ wɛrɛ ɲini. Ne kɔni fɛ o de y'a fura ye dɛ. Ma. Ne ɲɛ tɛ muso foyi la sisan. Wa ne t'a dɔn muso min bɛna ne la ɲinɛ Maku kɔ. O siratigɛ la. Ne ka ɲi ta furu. N b'i deli. N ka ɲi ta furu. Ayiwa. N'i t'a fɛ k'a to ne ta la. A ka di ye cogo min i bɛ se k'a kɛ. Sabula denmansa bɛɛ lajɛlen ka Ala deli ye. I den i k'a don i sagona da fɛ n'i ye kuma min fɔ a ye a ka sɔn o de ma. Sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ k'a bila den kɔrɔ abada. Ma ni n ka kɔrɔfɔ y'i tɔɔrɔ. I bɛ yafa ma. Sabula kɛlɛ man jugu ka hakilina kɛlɛ bɔ. Ma hakilina kɛlɛ ka jugu dɛ. Nka i bɛ yafa ma. Ni n ka kɔrɔfɔ donni gasi la. I bɛ yafa ma. A man tɔɔrɔ. Ne bɛ n'i yɛrɛ de. N'an ka taa dumuni kɛ. Amba, e ma taa furu la hali bi de. Ne taara kɛ. N nana to dun min na. Bakunu. Maku tun bɛ munumunu na dɛ. Mɛ n taara a taara yɔrɔ kelen min na. Bajɛ. A sera an ka cɛ fɔ ɲɔgɔn ye. I ye n kɔrɔ ye o ye tiɲɛ ye. Nka mun ye mun ye dɛ an k'o tiɲɛ fɔ. Kankari da i ka muso ye. N'a fɔra ne bɛ taa foro la ka taa n sɛgɛn ka baara kɛ. Tile dun waati mana se to tɛ taa. A tɛ taa waati la. N'a fɔra ko ne ka taa baara kɛ foro la ka tila ka segin ka na to dun so kɔnɔ yan i kɔni b'a dɔn ko jama ye. Bajɛ. Baara kɛ kuma o tɛ tulonkɛ kɛ waati ye. N'an m'an cɛsiri walahi k'an to nin cogo la an tɛ k'a fadenw na. A man di mɔgɔ si ye baloko dɛsɛ ka dogo i ka du kɔnɔ. Nka n'i m'a kɛ maa t'a kɛ i nɔ na dɛ. Kankari da i muso ye. Zan, i b'i jo fɛ. Wa i ye kuma min fɔ i ka kuma fɔta don. Nka ni Ala sɔnn'a ma fo ka taa samiya ban dɔ b'i sɔrɔ foro la. I y'a mɛn kɛ. N y'a mɛn. Ni Maku nana n bɛ kuma Maku fɛ. Baasi tɛ. Awɔ a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don. I y'a mɛn. N y'a mɛn. Awɔ. Jɔnni b'i sigi fadenw cɛla e ka malo. An bɛ tile min na bi bi in na n'i m'a kɛ n'i ma dɔ k'i yɛrɛ ye walahi i bɛ faden tatɔ ye.
ne kun bɛ gade la o de ye ne mɛn. ma ko kɔni. An ka nin bɛɛ to yen sɛminɛ kuma o bɛ dɔ bɔ su la an ka kuma sɛbɛlamaw fɔ. Écoutez, basi tɛ. Magu. Magu, e ne bɛna to tan ya. Sunjɛ, ne m'o faamu dɛ. E ni ne bɛna to kɛrɛfɛ mɛriw ni dugudugu de la. E kɔni b'a dɔn an tɛna si bɛɛ kɛ ni dugudugu ni dugu la o. Sunjɛ, e yɛrɛ b'a fɛ an ka kɛ cogo di? Nin tɛ ne Magu yɛrɛ ka laɲini ye nka wajibi f'an k'a kɛ tan de sabula ni tan de ka kan. Magu, ni kɔni y'a dan ne yɛrɛ Sunjɛ kelen ma an ka fura ɲini yalasa an ka bɔ tan. Sabula ni maaw nana sɔmi nin na a bɛ kɛ sababu ye k'e ni ne tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ k'an bangebagaw tɔgɔ tiɲɛ kosɛbɛ. A bɛ lagosi caman lase u ma an yɛrɛ sigilen tɛ ni min ye k'a sɔrɔ an m'an jo kan. O tɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Sunjɛ, i ka nin kuma in diyara ne ye kosɛbɛ. Nin kun ye ne ka laɲini de ye nka n t'a dɔn n b'a f'i ye cogoya min na. Basi tɛ. Fɛɛrɛ dɔ bɛ ne kɔnɔ nka n tɛn'o f'i ye bi dɛ. N tɛn'o f'i ye bi. Don wɛrɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n b'o fɛɛrɛ f'i ye yalasa an ka bɔ tan. O diya ne ye dɛ. Ne bɛ Ala deli o de la. Magu, i cɛ y'an ka nin kanu dumanba in ci. A y'a ta de kɛ n'o tɛ an ka kanu b'a nɔ la. I ko ten dɛ. Magu, su ko o ko dugu jɛ o jɛ e kanu bɛ ka kurakurayara ni dusukun de la. Sanga n'a ka waati Magu, e bɛ ne de ɲɛkɔrɔ. Magu, i kanu giriyara n dusukun ma kojugu. N ka ye fɛn bɛɛ tununa n na. N hakili kan ka miiri ko o ko la i kanu ye nin bɛɛ datugu n dusukun na. Wa ne fari fankelen o yɛlɛmana ka kɛ e Magu de ye sisan. Sabula ni ne bɛ so n bɛ fɛn o fɛn na i bɛ taa sɔrɔ n ka miiriya bɛɛ bɛ e kelen de ma. O diyara n ye Sunjɛ. I bɛ ka fɛn o fɛn min fɔ ne Magu ta ka jugu ka tɛmɛ i kan. Ni ne t'i fɛ sisan tɛ ne sigilen sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Mɔgɔ min kɔni bɛ i miiri lagosi la k'o bɛɛ ye k'i ɲɛ ci o kan ka don a da fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ kɛ ko o ko la. O ye diya n ye. O ko y'i diya n ye koyi. Nka Magu, ne sigilenba de don zan na. K'a fɔ ko zan ma e ni ne ye yɔrɔ dɔ la a bala bɛ ne la. Sabula o don ka ne n'a jɔlen to a ye kuma fɔ kuma min b'a yira ale ye e ni ne ye. Fo ne yɛrɛ sigara k'a fɔ e ma taa fɛn de fɔ a ye. O ko an kun bɛ yɔrɔ min na zan tɛ se k'an ye abada. Ne kɔni bolo an ka jɛ in ma daminɛ bi dugu in kɔnɔ kabini an ka dɔgɔ an bɛ nin jɛ in na e ka kan ka dɔ dɔn ne na ten. Tiɲɛ yɛrɛ la. A y'a hakilinata de fɔ a ma tiɲɛ f'i ye. Nka a bɛ se ka kɛ a n'a kɔrɔkɛ ka bɛnbɛn bɛɛ ye dɛ. O fana bɛ se ka kɛ. N'Ala sɔnna n bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ ninnu na hali a tɛ mɛn. O bɛ diya n ye. Yarɔ. N b'i kɔ. Mamu, ne ye mɔgɔ bila k'i wele fɛrɛ la sɔrɔ mun ne ma na? Mɔgɔ ma se yen dɛ. Kana fɔ mɔgɔ ma se sa. Ne ma Arama fitinin bila ka taa i wele fɛrɛ la, a kun tɛ taga la tulu ta la yan. A ma se yen nɔ. Mun ne bɛ nkalon tigɛ de? Zan, an ka kanu ma daminɛ bi dɛ. Ne tɛ sɔn ka nkalon tigɛ e ye. Ni ne ye nkalon tigɛ e kɛnɛ ma so kɔnɔ ne bɛna tila ka nkalon de tigɛ e. Ni ne ye miiri o la dɔrɔn ne tɛ nkalon tigɛ e o la. Mamu, k'a fɔ k'e tɛ ko wɛrɛ la ne ma d'a la. Ka d'a kan fɔlɔ e tun bɛ bɔ i yɛrɛ ma ka na ne fɛ yen nka sisan ne bɛ wele bila e ma i tɛ na i bɛ tila ka kuma wɛrɛ fɔ.
sabali sa walima bɛ ko wɛrɛ de la E tɛ ko fosi la ko bɛ n'a kuma de don ko de ka ca sisan na foyi tɛ ne bali ka taa i fɛ yen o tɛ yen faamu n b'a fɛ ka kuma duman dɔ f'i ɲɛna o ye kuma jumɛn ka ban ye kanu daminɛ Mamu n ma deli ka kuma duman min f'i ye n b'o de f'i ye bi n b'i lamɛn Mamu i b'a dɔn dɛ Zangolo zan ye cɛ n tɛ Zangolo la dɛ mun de kɛra cɛ i fana sa ha mun bɛ yen cɛ zan i b'a dɔn an ka ba ye ne ci foro la i tɛ ɲama i ka taa n bila ne bɛ ci de la ayisa cɛ a lajɛ sa an ka taa ɲɔgɔn fɛ Mamu an bɛ taa ka na an bɛ taa ka na sisan i y'a mɛn Zan ala an ka baro tɔ laban an bɛna sisan sa n tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye fiyewu mɔgɔ b'u ka baro la wa nin tɛ ni siɲɛ fɔlɔ ye ne ni Zaba an ka baro duman na wagati min na a bɛna zan ni sama ka taa fo ne ka fu siri nin na de an tile nsan tile ma an tile ma nse i ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen i b'a dun baasi foyi t'a la nse an ka mari in ci ma ko ka na sɛgɛ dɔɔni min bolo mun sɛgɛ filɛ nin e ma nin bɛɛ awɔ taa nin d'a ma n y'a mɛn i ni ce nse ne bɛna k'an b'i ba fo a b'a mɛn fɛrɛ bɔ ka gɛrɛ sisan dɛ munna ne bɛ yɔrɔ min na sisan ɲɛba de bɛ ne la ne bolo k'e bɛ ka kuma sɛbɛlama yɛrɛ fɔ e tɛ taa sogo ɲini yan sogo mana gɛlɛya cogo cogo i bɛ taa ɲini de o sogo tɛna yɛrɛ di mɔgɔ ma koyi i bɛ taa ɲini de sogo de bɛ sɔrɔ sisan yɔrɔ bɛɛ tuulen filɛ nin ye ne t'a dɔn an bɛ sogo bɔ yɔrɔ min na an m'an denmisɛnnin an ma bɔ denmisɛnnin kɔnɔ janko k'an denmisɛnnin cogo bila koyi i hakili taara min ta baga ta sɛ waati min na e bɛ fɛ ka mun fɔ ne kɔni t'a fɔ an ka taa suyɛnni kɔni kɛ nka n'an kɔni fɛrɛ mun kɔni ma an t'o to yen dɛ an bɛ se ka taa munumunu yɛrɛ n'an ye min ye o ayi san n'i y'a dan ne ma dɛ an si kɔrɔbayara ka tɛmɛ o yɔrɔ kan ɲɛ tɛ la halisa e mɔgɔ min ɲɛtɔ de bɛ si ko dɔn an k'o to yen an k'o to yen Bakari nin ka foro kɛrɛfɛ an ni Bakari nin dancɛ la ne ye wolo jateminɛ yen nɔ n y'a jateminɛ diɲɛ don o don toto a bɛ don ka bɔ hali kunun ne taara lajɛ ne ye kɔlɔ sɔrɔ a da la yen tuma bɛɛ ne bɛ to ka tigɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ se ka taa falo ta ka taa o se a ka ca ala fɛ an b'o sɔrɔ o ka ɲi yarɔ tiɲɛ yɛrɛ la i cɛ ni surumanin tuma dɔ la hakilina ɲuman bɛ sɔrɔ i la e bɛ ka ɲinɛ min kɔ maa dɔ ka ja hakili ka surun maa dɔ ka surun hakili ka ja dɛ o ye tiɲɛ ye Sabari i b'a dɔn k'a fɔ ko Sunjɛba k'a bɛ ka majɛ de ɲini Sunjɛ ye tɔgɔ de ta Sunjɛ tile kelen ma deli ka kɛ majɛ fɛ zan ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na nin ye ka ji ka boli ka yɛlɛ kulu sanfɛ fo maa min ko ko laban dɔn a fɔ majɛ bɛna sɔn Sunjɛ la Sunjɛ mago tɛ majɛ la bi a mago t'a la sini Sunjɛ ko de ko fɔ ne kɔrɔkɛ muso mako Sunjɛ fana ka o ko in tɛ kosɛbɛ ko kanikɔrɔ le t'i ban k'ale ta t'i ban mɔgɔw mɔgɔ ɲɛna a b'a fɔ k'a banna nka dusukun na bilahi a ma ban mɔgɔ min furula i bɛ t'i yɛrɛ sɛgɛn o la cogo di a mago bɛ furu la o ye ka faden to dun faden tɛ wa hali n bɛ faden mɔni min ayi ni kɔni ma ɲi sa a sira foyi t'a la ni majɛ ko in ɲɛna a bolo dɛ o de y'a muso ta k'a ye ko a tɛ majɛ de fɛ Sunjɛ tɛ majɛ fɛ fiyewu ne o de kɔni don a ka bajɛ muso ye k'a to yen n'o tɛ n tɛ ko ɲɛnama ye dɛ an ka taa an ka tɛ to o sen na koyi misi t'an ɲɛ sira la an ka taa
maji mago ngena tin blana ko I b'o fɔ dɔɔni kabiri ni magu tagara ne yɛrɛ senna sumayara an tɛ ɲɔgɔn dalaja ka kulonkɛ kɛ bilen wallahi co ne ko sunjɛ kibaruya sunjɛ a bɛ yen nɔ basi foyi t'a la mamu ne ye kuma dɔ mɛn ne ye ŋunuŋunu kan min mɛn ko k'ale bi sunjɛ ni mago bɛ kanu na bila yan dɛ majɛ galon sugu dɔw bɛ yen kana sɔn ka b'i hɔrɔnda kɔnɔ dɛ jɔn y'a fɔ ko nkalon don ne ye nin mɛn mɔgɔ min da a tigi tɛ nkalon tigɛ ne ye fiyewu ne y'a ta sun yɛrɛ de kɔrɔ ne bɛ dɔ fara n sen nɔ kan nin ye dugu ci kuma dɔ ye mamu na ka taa Tusɔ kelen dɔrɔn de bɛ na o. N tɛ hali ni min filɛ nin ye n'an ma taa n'a ye waati kɛ an b'a tigɛ ka don mɔgɔ la n'o tɛ denmisɛnw bɛ nin bɛɛ kari ka ban yan. Ayi fa t'u la ka ne ka namasa kari an ka nasɔngɔ dulonnen bɛ fɛn min na Bajɛ n ko sisan denmisɛnninw bɛ tiɲɛni kɛ o tɛ jɔ a la. Ayi i maa o maa n'i ye nin kari yan an bɛ ku bila kɔni fɔ kɔrɔ. Ayiwa Bajɛ n'an kɛ n yɛrɛ ma da i ye n bɛna kuma kelen f'i ye nka I k'a faamu kuma bɛɛ kɛ n yɛrɛ da i muso ye kuma bɛɛ kɛ n yɛrɛ da i muso ye a laban I b'a fɔ ne jogotigi ye. Hali ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye I yɛrɛ ka dɔ f'o la. Bajɛ a f'i muso ye k'a ka sabali a fɔ Magu ye k'a ka sabali adamaden I bɛ waati min na I b'o ko de kɛ kosɛbɛ I bɔra waati min kɔnɔ I b'o ko bila. n ma nin faamu dɛ ko min tɛmɛna o ye ko kɔrɔ ye ko kura ka olu fila ta k'olu kalanso ɲɔgɔn na e yɛrɛ ka kuma ne ma se ka foyi faamuya la e yɛrɛ ka kuma laɲini ye jumɛn ye ba. kuma bɛ n'a fɔ don ne ka kuma laɲini min ye kɔfɛ I bɛna dɔn. nin cogo nin na ayi ko kura a b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ. Yiriba Naamu. ɲɛ in y'i wele juguman tɛ Ala kana juguya. sabula jɛnɛtigɛ ye hakilina yira de ye ani ɲɔgɔn bilasira sunjɛ ka ko de don sunjɛ kɛcogoya bɛɛ yɛlɛmana sisan ka sababuya kɛ muso ko jigilatigɛ in ye ne tun b'a fɛ an ka muso ɲini a ye. Ne yɛrɛ hakili la ne kelen dɔrɔn de ɲɛ bɛ Sunjɛ la ja e yɛrɛ fana ɲɛ b'a la kosɛbɛ I ka nin hakilina ye nin hakilina ɲumanba ye nka e tun bɛ fɛ an k'a bila da jumɛn na. ne kɔni hakilina tun ye min ye Tarawele denmuso jɛmani an k'o ɲini ka d'a ma. denmuso jɛmani denmuso jɛmani tun bɛ kɛ. Majɛ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la den na daminɛ don nka yala o bɛna kɛ Sunjɛ hakilina ye wa. ayi an tɛna Sunjɛ hakilina ɲininkali kɛ sabula a bɛ yɔrɔ min na bi hakilina kelen t'a la a kɔni tun ka di ne ye an ka muso in maminɛ Sunjɛ ye walasa a bɛ se ka basigi a bɛ se k'a yɛrɛ hakili sɔrɔ a yɛrɛ ye cogoya min na o kɔni tun ye ne fɛ dɛ. Baasi tɛ n'i ka kɔrɔfɔ mɛn n'Ala sɔnna a ma tile fila in na n bɛna boliboli caman kɛ walasa a ko ka se ka sigi sen kan. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ami. O tun ye wele kun. O diyara n ye n bɛ taa n ka nakɔ la. Magu n tɛ Magu sigilen de ayi a tɛ tɛmɛ Ala kan Magu
ne y'a f'i ye a mɛnna wa n bɛ tila ka segin k'a f'i ɲɛna furu de b'an ni ɲɔgɔn cɛ magu fɛn o fɛn ni ne y'a k'i la ne y'i tɔɔrɔ an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye dusukun tɛ se ka kuru i n'a fɔ kunberekuru sigikafɔ ma fɛn o fɛn dilan magu magu e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ duguna foyi man ka ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ tuguni magu e ni ne ka baro o bɛ fɛ banban anw fila bɛɛ dusukun na mɛ ne tora ka to i kelen na ka sigi ka kasi i dama na magu o ma ɲi dɛ kelenna miiri o bɛ na ni fɛn caman ye o ma ɲi anw ni ɲɔgɔn cɛ tuguni i bɛ mun kasi magu ni su i dogo a kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa lahara kuma dɔw la ka to n kelen na ka kasi o de bɛ ne lafiya ne cɛ f'i ka dɔn k'i ma fosi kɛ n na n to tantɔ ni wagati laban in na a kɛra fama yɛrɛ kabi e nana furu na i digi mi kɛ so kɔnɔ dogo i tɛ ɲɛ yɛrɛ la a bɛ kɛ cogo di furumuso fana danbe tɛ yala ye dɛ o ye tiɲɛ ne ko suɲɛ dun a bɛ n'i ma fili basi foyi t'a la e n'a famana a bɛ wagati dɔ bɔ duguji kuma min bɛ se e m'o mɛn ayi suɲɛ ba de y'a fanjini bila ka taa woro bɔ Najɛ nɔfɛ e ko jumɛn ne ye mun fɔ o de don dɛ i ye kuma in mɛn jɔn da a fanjini muso kɛ e b'a dɔn da sigilen tɛ o Najɛ sɔnna k'o kɛ ne la ka mun k'e la ayi fosi n bɛna magu o y'i taa cogo bɛɛ yan Najɛ mun de k'a la ayiwa ne bɛna fɔlɔ an tile magu kulubalaga an tile aba nin ye sunungu ya wallahi somɔgɔw bɛɛ basi foyi t'u la basi tɛ basi foyi tɛ a kɛra fama ye dɛ wallahi a kɛra ye ka tunu ta an bɛ tigɛ baara de la o de kama n tɛ ka se ka bɔ sisan tiɲɛ na samiya nin na forobara i kan k'i cɛsiri o fɛ awɔ kosɛbɛ ne ko e ni terimuso famana kabi magu yɛrɛ furu la ni n'a famana bɛ waati bɔ mɔgɔ min barokɛ yɔrɔ ye fɛla ye e n'o bɛ se ka fama cogo di ne ni magu dun famana sunugu kuma wɛrɛ e ni magu bɛ se ka fama cogo di o kuma la o magu ni Sunjɛ ka ko e t'a kalama dɛ Sunjɛ Sunjɛ ka ayi ne t'o kalama hali bi magu ni Sunjɛ bɛ kanu de la kanu wa o tɛ se ka kɛ sa magu hali bi e ka tile lama mɔ magu mɔgɔ ka wulala dun waati e ka tile lama waati magu
an k'o bɛɛ to yen dɛ ne ko mun de bɛ ni sun cɛ cɛ e ko jumɛn fosi den kelen tɛ ne ni sun ni ɲɔgɔn cɛ Magu ayi k'a fɔ ko fɛn tɛ e ni sun cɛ cɛ ne ma da o la bajɛ fosi den kelen tɛ ne ni sun ni ɲɔgɔn cɛ i tulo bɛ n na ayiwa ne tɛ foyi f'i ɲɛna n'a tolila a kasa bɛ bɔ n'a tolila a kasa bɛ bɔ a bɛ toli ye quoi e m'a dɔn ko bɛ ne ni sunjɛ ka taa ne furu wa i kun bɛ ne to sunjɛ de bolo o bila i ka na ko jumɛn Zan baasi tɛ kabini o don na i ye kuma dɔ kuntigɛlen i ye kuma ni miiri ka miiri fo bi o ye kuma jumɛn ma se ka kuma nin taga yɔrɔ ye nka o t'i wele ko ye e ni ne an mɔgɔ fila de bɛ du ɲɔgɔn na an bɛ ba la an bɛ fa la ni ne tɛ du nin kɔnɔ e de bɛ dogona man ka ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ Zan balimaw n'a ye ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ sa aw la o tiɲɛ nka n'a ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn o y'a ka ko bannen i welekun tɛ baasi ye koyi i ka muso ka ko a ka ko jumɛn ne b'a fɛ k'e ɲininka o e tɛ foyi kalama Mago ni Suncɛ ka ko la dugu nin kɔnɔ ayi ne tɛ foyi kalama o ko la e y'a fɔ cogoya min na an bɛɛ balimaw de ni bɛ fɛn kalama ko n ye n dogo a la wala ma n dogo la ne tɛ foyi de kalama la baasi tɛ o kun ye wele ko ye i yɛrɛ bɛ se k'i ka jateminɛ boli a kan n'i ye min y'a la o don ni Ala sɔnna a ma n'i ye fɛn o fɛn n b'i ladɔnniya Magu a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min t'a yɛrɛ bolo o tɛ se k'a sago kɛ n tun bɛ ci dɔw de la o de kama n ma se ka yan sɔrɔ joona n y'a faamuya e dun ko ne ka n'i sɔrɔ yan Magu o don an ye kɔrɔfɔ min kɛ n ko i ma n ko n bɛna fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ min b'a to e ni ne bɛ se ka fɛɛrɛ kosɛbɛ tiɲɛ i bɛ nin kɛ dumuni na k'a di i cɛ ma n'a ye nin dun a bɛ diɲɛ to n'o kɛra an bɛ fɛɛrɛ Sunjɛ o kɛra i b'a fɔ a fɔcogo n b'a dɔn kan ka k'o tɔgɔtigiya ma baasi t'a la
Ni sira ni. Sira bi. Ni kan ka taa nɔgɔ la. Sira bi. Ka jugu sago in dannen tɛ so. Baasi tɛ. Fugari kɔni ayi o ka nali yɛrɛ tɛ suda ani teliya Magu i ɲɛ b'a la dɛ e yɛrɛ de ye fugari ye ne bɔ foro la ne bɛna lɔgɔmisɛnnin a kun ye tɔ ka teliya nka a tɛ maa mɔ kuma la to mɔna ka ban ne na taa zirabulu kali sisan ka n'a mun bi taa zirabulu ya jana yɛrɛ fa bi koyi i b'a dɔn i n'i ka fugara bɛɛ i bɛ se zirabulu la kosɛbɛ n'i y'o tobi don min ne bɛ n'a kun bɛ yan de cɛbakɔrɔ lankolon kɔni o dalankolon tɛ kuma si Zan i terikɛ dun a bɛ dugu in kɔnɔ yan kɔni Sunjata a bɛ yan kɛ a bɛ taa min a bɛ dugu in kɔnɔ yan ayi komi n'a faamana kosɛbɛ a bɛ yan baasi t'a la a bɛ yen ne bɛ ka kuma dɔ mɛn dugu in kɔnɔ yala tiɲɛ don wa o ye kuma jumɛn ye k'a taara woro bɔ majɛ kɔ e t'o kalama fɛn bɛɛ kɛra ka ban woro bɔra fɛn bɛɛ kɛra ka ban wa lɔgɔkun nata kɔɲɔ bɛ dɔgɔda e yɛrɛ ye ja e ye fugari i dabu gabu kɔnɔ yan dugu bɛ wele ɲinɛ ma sigi yan ayi Sunjata tɛ sɔn k'o kɛ ne na majɛ ne ye nin ko in faamuya majɛ taara a yɛrɛ ma su Sunjata la walasa Sunjata k'a furu Sunjata tɛ sɔn ka nin kɛ ne na
sigiyɔrɔ bɛ yen. Ayi mamina kaɲi. N sen ka teli. N bɛ fɛ ka ɲama fura bɔ bɛlɛda la ka na n ka situlu siri. O tɛ baasi ye. Maminɛ. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi. Bamananw ko ten ko ni den ɲɛna a tigi bɛ caya. O ye tiɲɛ. N b'a f'i ye Sunjɛ ɲana dɛ. Wa Sunjɛ ye e ta ye wa Sunjɛ ye anw ta ye. Wajibi ni Sunjɛ kungo min nana ne kan k'o de kɛ. A ka furuko in maminɛ majɛ ka ko ne b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a ban ka n'a di Sunjɛ ma yan sabula a ɲɛna. Alhamdulillah. E yɛrɛ kan ka fo kosɛbɛ sabula kabini ne cɛ ntanya na ne ma cɛ ko hami dugu in kɔnɔ abada adamadenya ta sira fanfɛla la i y'i jɔ o bɛɛ lajɛlen jigiya kɔrɔ hali bi an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka den dilan walasa a ka don an bɛɛ sagona da fɛ cogoya min na. Maminɛ o tɛ baasi ye koyi. Kabi Sunjɛ fa bɛ balo la dugu in kɔnɔ yan a ma tigɛ ne la tile kelen wa n fana ma tigɛ a la. Wajibi ne kan k'o kɔ dilan ni bi tɛ kunun mara mara tun tɛ bulonda kelen na koyi nka bi ta maa tɛ se ka maa si den bugɔ bilen. N k'o de ye mara gɛlɛya nka ni Ala sɔnna a ma n seko ye min ye nin ko in na n b'o kɛ koyi. Ala sɔnna a ma. Ala k'an dɛmɛ. Amina yarabi. Ala k'an fanga se. Ami. N bɛna n ka ɲama fura bɔ fɔlɔ. Baasi ye cɛ fɛ. Baasi tɛ. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Amina yarabi mamina. Ala ka dugawu minɛ. Ni Sunjɛ nana i bɛ n ka foli f'a ye. A b'a mɛn Ala sɔnna a ma. K'an fo. Bajɛ a fɔ dakun tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ. O dakun jumɛn de Yiriba? Bajɛ i fɛnɛ sa. A fɔ ko mako kelen bɛ k'e kuma yɛlɛma dɛ. Kabi e yɛrɛ ye mako furu dɔrɔn e ka ko bɛɛ ɲagami na. Bajɛ. Ko n'o fɔ sa. A fɔ ni ne kuma bɛɛ a kan o don su k'i bɛ taa bin na ne kun. Ko ka ca de. Walima magu de bɛ ka sen na. Ayi magu tɛ. Bajɛ. Ko de ka ca. Mun ye ko I b'a dɔn nin waatinin na ni samiya sera ka ban ko de ka ca. O ye tiɲɛ. A fɔ an ka muso ye k'a ka guwa dumana bɛɛ. O tɛ baasi. Sini bɛ taa kabako da i kan. O tɛ baasi. I yɛrɛ filɛ to ka di ye. N'Ala sɔnna a bɛ to nsirabulu na duman ba tobi ka bila ɲɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. An b'a kɛ ten. Bajɛ ne ko a fɔ e ye mun faamuya dugu in ko in na. Dugu ko tɛ ban koyi. An ka dugu ko tɛ an k'an yɛrɛ kungo jɔ. Bajɛ. Ala ni mun ka. I ka sabali sa. N sen bɛ kɛrɛkɛ de la. I y'a faamu. Sabali bɛ nin. Bajɛ. N'an sera so an bɛ nin kuma tɔ kɛ. A na kɛ gɔni ko Bajɛ ko bi dɛ. Maku. Kasiya. Kana magana Sunjɛ u bɛ kuma dɔ fɔ i dalen no mɔgɔ min na o de b'i janfa Sunjɛ mun kelen na i ma tiɲɛ fɔ n ye. Maku n tɛ k'i fosi faamu i la e ka nin kuma ninnu laɲini ye jumɛn de ye. Sunjɛ e bɛ nin bɛɛ kalama mun na i ma se ka woro bɔ mɔgɔ si nɔfɛ Sunjɛ fo ni teri mun na i bɛ nin kɛ n na Sunjɛ i tun bɛ taa bɔ muso wɛrɛ de nɔfɛ muso min ne t'a dɔn bi n ye n ka danaya ta ka bɔ i kan wa n tɛna k'i fɛ tuguni e ye ne janfa Sunjɛ kabini ne furula dilan tɛ ne ni n furukɛ cɛ fosi tɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ mun ye furula bato ye n y'a kɛ e de kama mɛ mun na i bɛ n sara ni nin bɛɛ ye Sunjɛ
Muna. Mako. Bi. Yɔrɔ ma janya ka bɔ ne na. N t'a fɛ ka gɛrɛ na tuguni bi kɔfɛ. Sabula, ne ni janfa ci an tɛ se ka jɛ kɛ. Mako. I ka nin kɔrɔfɔ mɛn dan jɔjɔ la. Awɔ. Kuma mun de y'a fɔ ne ɲɛna. Wa, o fana ye ne denmisɛnnin teri de ye. A tɛ se ka nkalon tigɛ ne ye. Sunjɛ. Mako. Kana magana. Mako. I diminen don wagati min na. I jilaja. O kana k'i ka kuma wagati ye. Tiɲɛ don. Mako. Da la k'a fɔ ko furu ye mɔgɔ fila de ye. Ni kelen ma sɔn. A dɔn k'a fɔ ko o tɛ furu ye. Mako. Nin ye ne ba ka ko kolokololen de ye. Ne yɛrɛ ka laɲini kisɛ kelen tɛ. Mako ne b'i fɛ de sa. Sunjɛ, ne kɛr'i fɛ kojugu. Ne ye n fa to i kama. N ye n ka fɛn bɛɛ to i kama. E ma se ka ne sara fosi la. Fo ka taa woro bɔ ne denmisɛnnin teri nɔfɛ. Dugu kelen kɔnɔ Sunjɛ, munna n ye bɛɛ to i kama? Hali jɛɲɔgɔn tɛ na nin dugu in kɔnɔ. Munna I bɛ ne sara ni nin bɛɛ ye? A dɔn k'a fɔ ni e tɛ ne tɛ kɛ muso si fɛ. Olu bɛɛ ye kuma kɔrɔw de ye. Olu si tɛ tiɲɛ kuma ye tuguni. Mako. N b'i deli. Kana maga n na. I yɔrɔ ma janya n na ka bɔ n ka ɲɛnamaya la Sunjɛ. N tɛ k'i fɛ tuguni. Magu. Magu. Mamu n'a ka nanfigi denya a bɛ dan ni kelen ma. Magu. Kanu lamɛn dɛ. Bulu fɔlɔ bɛ na ko a bɛ taa n ka sogo tali filɛ ban e ti kungo dɔrɔn fɔ dugu kungo bila koro fara saba caman fitinin cɛ tɛ ne ka hɛrɛ fɛ mana hɛrɛ o hɛrɛ daminɛ mana fɛn o fɛn kɛ a bɛ n'i sɔn de o ko a y'a ka ko bɛɛ lajɛ mɔna ni ko k'a diyara ye kungo dɔ b'i yɛrɛ da la o e yɛrɛ ma tile o la fɔlɔ I bɛ na ko dugu kungo dugu kungo mun o bɛ ɲɛ sira jumɛn na bila koro fara Ante. Wah. Mbah. Mbah. Basuti. Basuti. Mbah. Mbah. Basuti. Basuti. Mbah. Mbah. Ire. Nina I b'a kan. Tiɲɛ yɛrɛ la. N ye nɔ bɔ. I ma tigɛ. I n'a tilema bɛɛ kɛ I tɛna balo san dɛ. I ɲɛ bɛ nin min na dɛ. N ɲɛ b'a la cogo min na a ka jugu ni nin bɛɛ ye. Ka taa tile bɛ n kɛrɛ la n tilara n bɛɛ la ka ban. N ɲɛ kɔni b'u lamɛn. Nka I ka nin yɔrɔ in nin ma fɛɛrɛ kɛ nin nɔgɔ ko in na
yanteya e ma bɛ ka bilen yan nɔgɔ ko don n bɛna fɛɛrɛ kɛ nɔgɔ ko la tile fila na n'i taara wɛrɛ la ka wotoroɲɛ kelen sɔrɔ a bɛna sɔn ka farafin nɔgɔ tɛ fɛn ɲɛ koyi yan'a ka don i b'o de k'a la nka a bɛ yɔrɔ min sa i ka ba yɛrɛ zan aw de b'a dɔn ka tɛmɛ n kan aw kɔni ayiwa nka zan ne kamana gannen don ka sɔrɔ ma fɛn kelen don mun na i terikɛ ka ko kɛ Sunjɛ ka ko Sunjɛ bilama a minɛ k'a kɛ i n'a fɔ komi sɛden dala sogo a kɛlɛfisi fɔsɔ a tɛ kuma maa ye foyi a bɛ don du kɔnɔ a ma sumani a bɛ bɔ a ma sumani ne ko a ma fɛn f'i ye dɛ jiriba Sunjɛ ka ko bɛ yɔrɔ min na bi bi in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o terikɛ de don kosɛbɛ nka ne yɛrɛ kuma sugu bɛɛ f'a ye maa min bɛ kuma i b'o dalakan sɔrɔ koyi nka maa min tɛ kuma bi ne y'a ɲininka fin k'a ɲininka jɛ a tɛ foyi fɔ ne ye ni ni maa bɛ baro kɛ a dɔw la n'a dalakan dɔw sɔrɔ k'o lamɛn o ne tɛ kuma dun nka zan mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ ma bɛɛ b'a dɔn e ni Sunjɛ bɛ cogo min kabi aw fitinin fɔ sisan k'a fɔ ko Sunjɛ tɛ kuma e ye zan ka n'i dogo na sa yiriba min ka di i ye n tɛ ka n tugu i la Sunjɛ tɛ foyi kɛ kojuguya fa ko ne tɛ fɔ ko n ta bila wa n'i y'a ye ko ɲuman min na ayi n b'a tɔ la fɛn kɛ a bɛ se ka o kɛ cogoya min na ne tɛna se ka fɔ ko ne bɛ n tugu i la ko la dɛ bari nka kumabɛlen ye kun ye jumɛn o de kelen bɛ k'an bɛɛ lajɛlen dabali ban nka a mana tigɛ ɲɛ o ɲɛ ma e min teri don e bɛ minɛ cogo min sɔrɔ a la an tɛ se k'o sɔrɔ a la a bantinin a tɛ kuma o fɛ k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka da tigɛ a la o tɛ dɛ o mana ɲininka cogo o cogo a tɛ fɛn fɔ ne yɛrɛ kuma tɛ ne yɛrɛ ma o Sunjɛ kelen bɛ k'i yɛrɛ minɛ bɛɛ la ala bakɔrɔba a tɛ ma sɔn ka kɔnɔ foyi ne yɛrɛ kɔni tɛ o nin ko in yɛrɛ e taara ne yɛrɛ minɛ nin ko in bila minɛn min kɔnɔ nka ne fana bɛ fɛ ka kuma ni e i k'a lajɛ e min y'a teri a fɛn bɛɛ ye e de a ɲa n'a tiɲɛ a bɛɛ b'e de bolo sisan i k'a lajɛ k'a nɛgɛ nɛgɛ a ka se ka dɔ f'i ye yiriba e ni ne an bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin ko in na koyi ne y'a teri tiɲɛ don denmisɛnnin fana tɛ dɛ o ye tiɲɛ ni su ye dɔ ka kobaga la walahi a nɔgɔli bɛ taa lahara n'a m'a fɔ anw ye o ye kungo de kɛ mun b'i kan t'a dɔn bana b'i la an t'a dɔn koyi i dun tɛ bobo ye i sabali sa e kana taa ni ko in ye yɔrɔ in na ayiwa maa ko tɛ se ka teriya cɛ maa tɛ se ka maa da wa k'i ka mɔgɔ kɔnɔ nka jigilatigɛ dɔw bɛ yen a ma ɲi maninfin hakili ma e min y'a teri n'i ko k'i bɛ taa dusu fɛ a ko fɛn tunnen bɛ t'i ye dɛ ayi ne kɔni ne ma dusu o ne ma dusu sabu e ka kuma in b'a yɛrɛ k'a fɔ ko e diminen don a kɔrɔ ayi e dimi tɛ i ka kuma in basi tɛ nka a lajɛ i k'a faamuya a ka taa ni ɲɔgɔn ye ayiwa basi tɛ n'ala sɔnna an b'a k'o kɛ cogo la zan an b'a kɛ ten ayiwa ne bɛ tile ɲini ala ka tile hɛrɛ ami ami ne yɛrɛ bɛ n bolo maga na fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ i timinanja dɛ n'ala sɔnna Sunjɛ n ye n terimuso Sanaba denmuso majɛ n y'o ɲini i ye furu la ala sago i bonya b'a la ma nin to ta kɔɲɔ bɛna dɔgɔda tile filɛ na ni ala sɔnna
ne t'a dɔn ne bɛ Sunjɛ ka ko minɛ cogo o cogo. N yɛrɛ kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen bajɛ. Bajɛ b'a la ka ne sɔgɔ bɛɛ ka ne sɔgɔ bɛɛ ka ne sɔgɔ bɛɛ. Nka cɛ tɛ se ka f'a ye. Sunjɛ fancinin n'o ye Jiriba ye. Jiriba b'a la ka ɲininkali sugu bɛɛ kɛ. Nka ne b'a dɔn ne ni ko tiɲɛ fɔra diɲɛ don o don mɔgɔ ka furu bɛ sa. N bɛ nin kɛ cogo di sisan? Sunjɛ ni gɛlɛya dɛ ne kɔni ne b'i fɛ wa n ye kumakan fɛn o fɛn fɔ a si ma se ne kɔnɔ ko n bɛ n yɛrɛ laɲinɛ ko togo togo ma se yalima Sunjɛ bɛna yafa ne ma kɔni a kɔni gɛlɛya fara a nɔgɔya kan ne bɛ taa yafa deli a fɛ ka d'a kan a ka di n ye. Magu kabini surɔ n bɛ k'i ɲininka i ka tiɲɛ fɔ n ɲɛna kunu e tun bɛ ka teliya ka taa tu kɔnɔ e tun bɛ ka taa mun na ye ne kɔni b'a dɔn pɛrɛ nin tɛ e zirabulu tigɛ taama se ye. O kuma sen dɔ de bɛ yen nɔ ko zirabulu tigɛ se yan. Kosɛbɛ sabu ne bɛ taa zirabulu tigɛ i bɛ taama cogoya min na ka kɔrɔ o tun tɛ kunu ta nin. Ne kɔni b'a dɔn n'i ma dɔ bɔ keleya in na a bɛ nin ɲɛ f'i ye ka tila k'i tulo girin. Ahɔn n'i y'a mɛn i bɛ keleya mɔgɔ la i b'a fɛ a man di cɛ si ye i ka muso furu cɛ wɛrɛ ka k'o kan. O kuma e y'a mɛn dugu in kɔnɔ ko dɔ de bɛ ne kan wa o kuma in kan ka bɔ bɛɛ da fo e sabula i ye ne sɔrɔ bugutigiya la. Ne tɛna kuma jan f'i ɲɛna koyi jogo jugu dogolen min b'e la kɛ i bɛ bɔ n'a hala tɛmɛ. Jogo jugu dɔ t'e bolo k'o bange ne la e k'o bange ne la sa i k'i yɛrɛ sɔrɔ walayi ne ma nimisa ko la k'e ka furu bɔ diɲɛ kɔnɔ. Majɛ ko bɛna kɛ kunkɔrɔta ye koyi. Makun furula dɔrɔn hali o ma kalo wɔɔrɔ bɔ e yɛrɛ filɛ ka kɛ kɔɲɔmuso kurakurani ye nin. Ma k'a ye fɔlɔ dɛ. Nka an bɛ nin bila ne ta jɔrɔ de bɛ ne na. E ta jɔrɔ mamu fɛn min e ta jɔrɔ tɛ ne la ni na kɛ sababu ye zan ka sɛbɛ kɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Ni yɛrɛ ye kunkɔrɔta ba de an ka sɛrɛ ma an ka sɛrɛ tɔ fosi tɛ dugu kɔnɔ bilen tugun. Nka n bɛ nin bɛɛ la i ka cɛ ta jɔrɔ de bɛ ne na. Sunjɛ kɛ. Sunjɛ i kana suru la yɛrɛ wa i b'i hakilina tigɛ u la ni Sunjɛ ba ye ko o ko fɔ o b'o de kɛ hali ni Sunjɛ ma sɔn n'a ba sɔnna a bɛ kɛ wa Sunjɛ bɛ tila ka sɔn ne ma tuguni dɛ. Mamu y'a dɔn ne ye kankari da ye ko o ko t'i ɲɛ sira la ka n'i da don a la bi ta kɔ bi ta ɲɛ ni ne y'i da ye ne Sunjɛ ka ko la a bɛ bɔ i ye minɛn fɛrɛ nin na n'an figi. Na ka taa bani na ka taa. I y'a mɛn mɔgɔw bɛ foro la bi damakɛlaw mɔgɔ kelen tɛ dɛ an caman de bɛ tile in bi i bɛ caman fara bolo ta kan
o ma ni dumuni mɔna i bɛ taa dumuni furu la. E ma kɛ a yi ma kuma fɔlɔ yɛrɛ ka dɔ fara balo ta kan n y'o mɛn nka ka taa n'a ye furu la e tɛ se k'o kɛ ka sa ne man kɛnɛ bi. Magu depuis e nana anw de bɛ bɔ furu la don o don ka na dumuni kɛ so. Bi dɔɔni kelen na ko cibɔlaw bɛ fɛ yen k'e ka taa ni dumuni ye furu la. E ko k'e tɛ taa n'o k'e man kɛnɛ. Ne tɛ se. Bajɛ i da ta nana koyi ni to kelen tɛ a mɔgɔ bɛ taa n'a ye koyi mɔgɔ i t'i miiri anw tɛ se ka taa an ta kɛ furu la ka tila la k'an bɛ ta kɛ koyi o tɛ ɲa dɛ nakun wɛrɛ t'i la fɛn min kɔ i b'a kɛ o diyagoya de. E fana. O y'a kuma sugu jumɛn ye. Ni ni min cɛ b'an ka kuma na o y'an ka kuma de i b'i na i da ta ka b'o la i tulo bɛ na. Magu ni maa kan ka nin kuma fɔ ne de kan ka kuma fɔ o ye mana na k'an ye da n b'a fɔ hali sini ni fin na kun tɛ min na kun yɛrɛ i la mɔgɔ langolo bilalen. I taa ni to ye dɛ n bɛ taa ni so de ka na. n'a y'i ja n'a a to yen. E ka sabali. Sabali. E bɛna min kɛ ne ka de yan. Zan i bɛ ka jama. An ka taa fo. E de bɛ ka jama. I bɛ ka jama. E de bɛ ka jama. Zan i bɛ ka jama. I jama ne tɛ koyi i y'a masɔrɔ de. E nakun tɛ fɛn ɲɛna. E y'o sɔrɔ ne la. Zan. Wa i mpɔrɔnyɔ i tɛ se k'o bɔ ne. Zan an ka taa fo. n ma na ye. Bajɛ fɛn min tɛ yen o tɛ yen koyi an k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Ni cɛ ni fɛn sugu. n'a tɛ nakun tɛ an b'a nakun yira la koyi. n b'a dɔn sa n b'a dɔn an ka taa foro la an ka taa foro Magu ni dumuni mɔna taa ni dumuni ye foro la i y'a mɛn ni cɛ b'i la dɛ i cɛ de y'i ja ɔhɔ n b'o de f'i ɲɛna n'o fɔ ma k'i ye i cɛ de y'i ja i cɛ tɛ ne ye dɛ ni ne sara bi ala k'an da ci jɛ ni ne sara zan de b'i n'i ma se ka taa dumuni foro la dumuni sigi ani dumuni kɛ waati sera an yɛrɛ bɛ na an ka dumuni. O ka d'aw la dɛ o ka d'aw la o su dɛ to tɛ o n bɛ taa n'aw yɛrɛ de dugu sago ninnu aw nege foyi tɛ ne la ne cɛ tɛ yen n'e bɛ ne ŋaniya dɔn bi a ko bɛɛ bɛ ban a ka ne kɔnɔ. Sunjɛ ne ɲɛ bɛ ko la wa n sɔn min bɛ ko dɔ e kɔni t'a fɔ k'i bamuso muso min ka d'i ma k'i fɛ ka ban Sunjɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka maakɔrɔw u bɛ fɛn min kɛ u b'a ɲɛɲini fɔlɔ de u b'a ɲɛɲini k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ u ka ko n'a bɛ taa wa u b'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn fɛnɛ u ka hɛrɛ b'a la u bɛ n'u ka hɛrɛ t'a la u b'u bɛɛ ɲini k'o ɲɛdɔn i kana sɔn ka ban sɔn dumuni ma o b'a to i ka musokɔrɔba bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ wa i bɛ don n'a ye i bɛ don a jigiya kɔrɔ fɛnɛ nka n'i nana ban nin fɛnɛ ma Sunjɛ kuma sulu ka bon dɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko i ka ɲɛta b'o de la sabula u b'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ dɔn n m'a fɔ i tɛ muso wɛrɛ ta dɛ nka nin kelen kana ban nin ma sabu sɛba tɛ fɛn yɛrɛ ka bila a den kɔrɔ Binɔgɔ Yiriba an y'i ka kɔrɔfɔ diyara n ye Fala dɔgɔmanin tɛ yen koyi fa bɛɛ ye fa ye o ye faya jɔyɔrɔ dɔ ye Yiriba f'i ka da la k'a fɔ ko furu ye ni mɔgɔ fila de sɛnɛ o siratigɛ la ne ma ban fosi ma fɔlɔ du in kɔnɔ ni fɛn o fɛn fɔra ne ye ni ne kan k'a kɛ ne b'a kɛ ka d'a kan ne ka kɛta de nka walasa an kana nimisa yalasa mɔgɔ si kana dusukasi sɔrɔ ne tɛ den fɛ fiyewu ne furuɲɔgɔn tɛ hali fitinin sabula a ko man di n ye a ko man di n ye bi a ko man di n ye sini mɔgɔ min dun n'a ko man di n ye
n'i y'a ta ka don i fɛ yen nafa fosi t'a furu la tɔɔrɔ ni ɲani ni don o don kuma caman kɔ ɲani a ka s'o ma a ka dabila siɲɛ kelen o de ɲɔgɔn tɛ ne ye n ka muso furuta jɛ ka ban wa ne b'a dɔn ni o tɛ abada muso wɛrɛ tɛ si ne kɔfɛ Tiɲɛ den nka komi ni hakili tɛ sisan Maje. Nene. Ai. Nene maje me dan sun. Ko maje ne ko wori do jaji. Maje. Nam. Jaiti horo ne. Iti horo ni. Iti horo je no ni. Ni ara toro me na fie tu kam na ere maje. Bi. Njigila msiani lali. Maje ne ni ne tiɲɛ ni ne ma fili ni ne ma ɲinɛ ni ne sunjogo kuma daminɛ majɛ e de b'a fɔ kana sɔn sunjɛ la a bɛ ta jaa e yɛrɛ ɲɛ b'o la i ma maloya dugu in kɔnɔ ka maloya mun na a diyara n ye i ni ce i ni baraji ala k'i sara i kɛwale la jaa mɔgɔ bɛ se k'i to furu wɛrɛ la ka furu wɛrɛ tiɲɛ kɛnɛ ma e kun t'o kalama wa mana kan fɔ a nege tɛ ne na dɛ wa n tɛ jɔ ko n b'a lamɛn yɛrɛ Maku a nege bɛ jɔn na e de ma ne lajɔ a ne m'i lajɔ e de ne lajɔ e ka t'i ka sira fɛ n'a sɔrɔ ko Sunjɛ kun ko bɛ yen e kun tɛ taa furu wɛrɛ la e kun bɛ furu min na kɛ e kun tɛ don o da fɛ Sunjɛ ko kun t'i ye o bɛɛ ni Sunjɛ de dɔ dugu in kɔnɔ yan kabini an ka dɔgɔ munna i ma furu a ma n'a ma ɲɛ i bɛ furu wɛrɛ la i ni bɔ Sunjɛ kan n bɛ mun f'i ɲɛna kangari dago kelen ni m'i ni bɔ Sunjɛ kan ne Magu ne b'i ni tigɛ yan jaa dɛrɛ ha mɔgɔ faga Magu ayi fɛn min ne tɛ jigin e la Magu ne bɛ jigin Sunjɛ de la Sunjɛ min dɛsɛlen don k'a ni bɔ e kan kɛ ne bɛ jigin Sunjɛ de la ne ka taa n ci la ne yɛrɛ tɔrɔ kun min na ne ye n jɔ ka Magu la sisan i b'a kalama k'an ka sɛrɛn bɛɛ furu la k'a tugura ni kelen ye Sunjɛ ye woro bɔ Majɛ nɔfɛ ni y'an ka kanu san joli ye n'i y'a dɔn k'i tɛna ne furu ne labila ne furubagaw kana tɛmɛ ne kan mamu e k'i sabali k'i bolo bɛ dusu la a ko tɛ taa tɛ koyi e b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ni muso n'aw jɛra ɲɔgɔn ye e furuko bɛ ne kun e b'a dɔn ne kun tɛ furu ne kun tɛ ka kanu kuma f'i ye ka d'a kan ne bɛ kanu min fɔ a bɛ n dusukun de la nka hali sisan n'an ko k'an ka kɔɲɔ kɛ walasa kɔɲɔ ka diya fo ne ka labɛn kɛ n'i ye kɔɲɔ jalen ka diya jama ka nisɔndiya e hakili la ko jɔn de b'a kɛ k'o bɛ cɛ de bolo n'i y'a girin a laban i bɛ kumasulu sɔrɔ a la walima i bɛ don da fɛ da min ye dajugu ye n'o dun kɛra o kɔlɔlɔ ma nɔgɔ dɛ bari an ka taa ni ko dɔɔnin sa wa i b'a dɔn ne t'i labɛn mɔgɔ si ye i ka di n ye di janfa walayi n y'a mɛn ne ko ten tɛ ka ne ta Sunjɛ ninnu ta fɛ koyi Sunjɛ ninnu ta nin tɛ ko sigi selen o tɛ ko sigilen fɔlɔ dɛ e Sunjɛ mɔgɔ min b'a la k'a tɛ denni fɛ o e ko k'o labanna fɔlɔ o t'a la dɛ ko bɛɛ bɛ furu kɔnɔ furu dan y'a ma kɛ de mamu kana i fɛnkɛ ninnu ka ko kan sa n y'a mɛn kana maa lamɛn na i ye mɔgɔ lamɛn dɔrɔn ko bɛɛ bɛ tiɲɛ i y'a mɛn
kana mala misa an bɛ ba kula fɛ awɔ Maje mɔgɔ i k'i yɛrɛ dɔn o de ka fisa min maa fili ni sugu ma i bɛ ka sugu wɛrɛ ye dɛ baasi tɛ ŋunuŋunukan bɛ dugu kɔnɔ ko e bɛna kɛ ne muso ye wa e yɛrɛ bɛ ka ci lase mɔgɔw ma Maje a dɔn k'a fɔ fo ka diɲɛ wuli e tɛ ne foyi wa n bɛ min f'i ɲɛna fo ka taa fɔ ko diɲɛ wulila e tɛ don anw fɛ yen k'i bɛ ka don ne de kama n m'a fɔ i tɛ furu ye dɛ i bɛ se ka taa furu cɛ wɛrɛ nka ne de tɛ ne Sunjɛ de tɛ bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ mɔgɔ da k'i Maje de y'a fɔ ko ne bɛ nin furu walima ko ne woro bɔ yen nɔ n bɛ ten ci ɲɛ kan i y'a dɔn bali. Sunjɛ o y'i ta ye i bɛna kɛ ne cɛ de wa ne tɛ cɛ wɛrɛ fosi ye e kɔ ne bɛ tɛmɛ kɛ nka a jaabi ye ne bɛ furu in ma ma diya i ye ne bɛ sigi fa de bɛ e la n'a fɔra e ɲɛna ko ne Sunjɛ b'e ta ka mako to yen o tɛ kɛ fo ka diɲɛ wuli mako kunkolo tɛ muso kan da la ne t'i fɛ a nana ne filɛ n ka bi koya la joliman ko sugan tɛrɛ an ce Maje foli tɛ ma sɔrɔ bi ta na koyi Sunjɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔw bɛnnen tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sigi la n'a fɔra e ni ne gunnen don ɲɔgɔn kan ka n'a ye ko ko dɔw bɛ yen ko bɛ ka tɛmɛ e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ Sunjɛ hɔrɔnya la o ma ɲi an ɲɔgɔn cɛ dɛ ni kow b'u cogo la aw ka du n'anw ka du a bɛɛ gaba kelen e ma miiri o si la e dilan ko dugumɔgɔ bɛ taa kalama de bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko e ni makun bɛ ɲɔgɔn fɛ e kan k'o kɛ ne la i tɛ miiri i ma tasi bɛɛ kan ka nin kɛ ne la dugu in kɔnɔ fɔ e ka jɔlen filɛ ko jɔjani Maje ne ye bonya dɛ don kelen n'a da kelen ne ta ma se ma dugu kɔnɔ nin bɛɛ kɔfɛ ye ne bonya i bɛ muso ka su ni tile k'i ye bonya o bonya bɔra min ye n bonya dɛ i ye n bonya cogo di i bɛ muso ka k'i ye bonya Maje n y'a ɲini i fɛ i ko ni kow taara u tagacogo la k'an ye gaba kelen ye wa i ka sabali i ka du to o gaba kelenya la kana mɔgɔw ka kuma minɛ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ kɛlɛ n'a ye k'a sɔrɔ i ɲɛ ma d'a kan n'i ma sabali i b'i tigɛ su i yɛrɛ ɲɛ la Sunjɛ kanu mɛnenba ye tile 3 ye dɛ i mana dogo cogo o cogo a mɛnenba ye tile 3 ye i bɛ muso kan m'o kuma f'i ɲɛna k'i bɛ n bonya n'i bɛ mɔgɔ muso kan o y'o bonyalen ka tila k'i jɔ n fɛ ka manamanakan fɔ i ɲɛna nka e tɛ o makun de don
I bɛ nin kɛ dumuni na k'a di i cɛ ma n'a ye nin dun a bɛ diɲɛ to n'o kɛra an bɛ fɛ